araba ye juin kalo tile 24 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔkan aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka dɔ fara kɛnɛya ko sabatili kan fo ka taa se furaw kɔni maracogo ɲuman ale kɔni ma an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Colonel Asan Bajalo Ture a jirala k'a fɔ ko ale taara ka taa furamarayɔrɔ 2 ale kɔni biriki fɔlɔw kɔni da kana jigi la site de la pharmacie populaire du Mali kɔni kɔnɔna na juin kalo tile 22 san 2026 yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ko ye dɔ bɛ se ka fara ale kɔni sabatili kan fo ka taa se furaw olu kɔni maracogo ɲuman kɔni ma ale ni furaw kɔni bɛ se ka tilan teliyala cogo min na o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ale kɔni taara ni ka taa ni yɔrɔ kofɔlen kɔni biriki fɔlɔw olu kɔni da. Dɔ farala Kulukoro couvre-feu kuntagala kan walasa ka lakana ko ale ni basigi sabati Kulukoro marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Kulukoro gouverneur ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko dɔ kɔni farala Kulukoro couvre-feu kɔni kuntagalajan kan ni o bɛ daminɛ bi araba juin kalo tile 24 san 2026 fo ka taa se juillet kalo tile 23 ma san 2026 ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ yɔrɔ min na o de ye Kalabankoro, Mande, Sangarebugu, Moribabugu, Ngabakoro, Jalakoroji fo ka taa se Dogoduman kɔni ma ni o couvre-feu kɔni bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ fo wagati ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 ma ka sanga ni miniti 30 o de kɔni ye fɛn min kɔni ye Kati Bananba fo ka taa se Kangaba ale ni Kolokani kɔni ma a jirala k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni couvre-feu kɔni bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati la ka taa i jɔ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati la fo ka taa se fɛn min kɔni ye Kulukoro malabolo tɔw kɔni ye olu couvre-feu kɔni bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati la ka taa i jɔ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 kɔni ma yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale ni basigi bɛ se ka sabati Kulukoro marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Marifa 6 olu kɔni dogolen yera charbon bɔrɔ dɔ olu kɔnɔna na Kɛnsanbugu polisiw ka ɲinini baaraw n'u ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ mobili dɔ o de kɔni kan min sen fɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni taara bɔ charbon bɔrɔ dɔ olu de kɔni kan ni ka fɛn min kɔni ye marifa 6 o de kɔni sɔrɔ ni charbon bɔrɔ ninnu kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na ɲinini baaraw olu kɔni bɛ sen na yaasa fɛn min kɔni ye ni mobili kofɔlen kɔni ye ale bɔra yɔrɔ min na ni ka i kunda an ka faba kɔni kɔnɔna na ale ni maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka ni marifa kofɔlen ninnu kɔni bila ni charbon bɔrɔ ninnu kɔni kɔnɔna na olu kɔni bɛ se ka lakodɔn cogo min na. An bɛ taa Bafulabe ka kɛɲɛ ba kɔni falen Bafulabe ni a jirala k'a fɔ ko voyagekɛla minnu kɔni bɛ ni olu kɔni bɛ voyager jisiraw olu de kɔni kan olu tala ka se ka ji kɔni tigɛ bilen ka kɛɲɛ ba kɔni falen Bafulabe o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bloquelen don sira la ni u tala ka se ka ji tigɛ bilen olu kɔni bɛ taa i jɔ maa 200,000 o de kɔni na. Ni a jirala k'a fɔ u kɔni bɛ se ka tile damadɔ kɛ fo ka taa se semaine damadɔ kɔni ma ka sɔrɔ u kɔni ma tɛmɛ o de hukumu kɔnɔna na chauffeur fo ka taa se voyagekɛlaw olu kɔni b'a laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka pont dɔ o de kɔni jɔ yaasa tɛmɛli ale kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An bɛ taa Kayi commissariat du premier arrondissement ni ale ɲɛmaaya bɛ commissaire principal Dawuda Sise ale de kɔni bolo ale ni a ka cɛdenw ka wulikajɔ baaraw kɔni kɛra sababu ye juin kalo tile 21 san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn yuruguyuruguba 2 kɔni kan Kayi marabolo kɔnɔna na min sen fɛ o kɛra sababu ye ni ka fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn chanvre indien biriki 98 kɔni minɛni ma ko
kofɔlen ninnu kɔni na ni u kɔni tun b'a la ka u kunda diboli ale de kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ ko fɛn min kɔni ye komisariya principal Dawuda Sise n'a ka cɛdenw ye olu ka wulikajɔ bɔrɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ ni ɲɛnaminimafɛn yuruguyuruba 2 ninnu kɔni kan ni u si bɛ u jɔ san 39 fo ka taa se san 41 o de kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ kiiri tigɛlama olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛ na da u kan. An bɛ taa an sɔngɔ marabolo kɔnɔna na ni a jirala ka fɔ ko maa minnu kɔni bɛ ni u bɛ taji de kɔni ta station kɔni kɔnɔna na ni ka a feere buteliw olu de kɔni na ko u b'a la ka dɔ fara u ka taji litiri olu de kɔni sɔngɔ kan min senfɛ jateminɛw y'a jira ka fɔ ko fɔlɔ u kɔni tun bɛ taji litiri ale de kɔni feere sefa wari 200 o de la nka an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye taji litiri ale kɔni kɛra sefa wari 240 o de kɔni ye o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniya dɔ y'a jira ka fɔ ko station tigiw olu kɔni b'a la ka taji feere a sɔngɔkɔrɔ o de kɔni na ni o ye jamana ɲɛmaaw kɔni ka fɔli k'a kɛɲɛ ni AES jamanaw ka ŋaniya ye a bɛ san 1 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ min senfɛ u y'a jira ka fɔ ko u kɔni b'a fɛ ka bɔ CPI o de kɔni na ni o ye Cour pénale internationale ye diɲɛ kiiritigɛ soba o de hukumu kɔnɔna na CPI kɔni ye lase kɛ kunu juin kalo tile 23 san 2026 lase min na u b'a jira ka fɔ ko Niger jamana kɔni ye olu ladɔnniya ka fɔ ko u kɔni bɔra CPI o de kɔni na juin kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 o de hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni CPI mɔgɔw kɔni ka sariya ye min na u b'a jira ka fɔ ko ni jamana min kɔni b'a fɛ ka bɔ CPI o de kɔni na koda ye o kɔni bɛ san 1 o de kɛ o siratigɛ la walasa fɛn min kɔni Niger jamana ye ale kɔni ka bɔli ka sɛbɛntiya ka bɔ CPI o kɔni bɛ kɛ fo juin kalo tile 18 natɔ san 2027 a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la nisɔndiya tolon o de kɔni taara laban nisɔngoya kɔni na Senegali jamana kɔnɔna na min na a jirala k'a fɔ ko Dakar sifinnakaw n'u kɔni ye fɛn min kɔni ye soboli kursi ye o de kɔni kɛ u ɲɔgɔn cɛ juin kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 min sen fɛ u ka nin wale ninnu kɔni kɛra sababu ye ni u ni finitigilakaw kɔni sera ɲɔgɔn ma min sen fɛ fɛn min kɔni ye finitigila ka kelen ale kɔni banana fo ka taa se finitigilakaw kɔni ye maa 6 olu kɔni minɛ an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli bɔrɔ olu kɔni bɛ sen na yaasa ka nin ko in kun jɔnjɔn ale kɔni dɔn dugukolo kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa 18 olu bana Niger jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Niger dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Kuto o sigibagaw fo ka taa se fɛn min kɔni Samoro Soba ale kɔni sigibagaw ye ko dugukolo kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 18 olu kɔni bana an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni u bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka bolo kan Ali bi an bɛ to Niger jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni banbagaci wale tigilamɔgɔw ka bingani wale ye k'a ɲɛsin Niger pankuru jigiso kɔni ma min sen fɛ fɛn min kɔni ye Niger finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Niger finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli bɔrɔ kɛra sababu ye ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni daga yɔrɔ dɔ kan Niger pankuru jigiyɔrɔ kɔni kɛrɛfɛla la Ɲame min sen fɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sababu ye ni ka taa bɔ
dɔ valise dɔ olu de kɔni dogolen kan ni ka marifa caman ale kɔni sɔrɔ a kɔnɔna na fo ka taa se u ka subahana mansinw kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni Niger finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati u ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Nigérienne dɔ ale bɔnɛna a ni la an ka jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye nin Nigérienne kofɔlen kɔni ye ko ale kɔni tun bɛ adamaden yuruguyurugula dɔ olu de kɔni bolo ni olu yɛrɛ ka baara ɲɛsinen to dɔwɛrɛ ma o de ye ka adamadenw kɔni yurugu ni ka u bila jagoya baaraw o de kɔni na fo ka taa se fɛn kɔni ye yɛrɛ feere o de kɔni ye o de hukumu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli bɔra olu kɔni bɛ sen na yaasa fɛn kɔni ye nin Nigérienne kɔni ye ka ale kɔni sacogo dɔn o siratigɛ la kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ni dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna na fɛn kɔni sifinnaka 23 ye olu de kɔni minɛla Lagos ale kɔni kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ o minnu sɔgɔlen don an sanga ni waati ka ka kunnafoni jɛlenw olu kɔni lamɛn ni ne bɛ dansigi an ka bi araba kunnafoni dilenw olu la aw kan bɛn sini kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.